novembre kalo tile 17 san 2023 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ an ka kɛnyɛrɛ ye école minnu bɛ yen nɔ ni an m'o olu wele ko école privée olu yɛrɛ kɔni kun ye grève kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen k'a daminɛ tɛnɛn na ka na juma na. Kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ école privée ninnu olu ɲɛmaaw olu ni gouvernement olu yɛrɛ kɔni kun kan ka ɲɔgɔn ye kɛ juma tɛmɛnen. Ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn ye o yɛrɛ kɔni ma tɛmɛ cogo ɲuman kan. O hukumu kɔnɔna na kɛnyɛrɛ ye école ninnu ni an bɛ olu wele ko école privée olu yɛrɛ fɛnɛ tilala tuguni ka grève daminɛ bi tɛnɛn don novembre kalo tile 17 san 2023 kɔnɔna na ni o yɛrɛ grève o yɛrɛ kɔni bɛna taa kɛ fɔ tile 5 grève ɲɔgɔn kɔ min yɛrɛ kɔni ni ale yɛrɛ kɔni kan ka dasigi juma don. Mamadu Jarasunba kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ni ale bɛ wele ko colonel Asimi Goita ale yɛrɛ kɔni kun y'a yira k'a fɔ a kun bɛna jɔyɔrɔ di kɛ Mamadu Jarasunba ma CNT o kɔnɔna na a tilala tuguni k'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔ di o yɛrɛ kɔni bɔla a ma. O hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ ka ɲangini ko o yɛrɛ kɔni da Mamadu Jarasunba kan ka sabu kɛ ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ yela yurugu dɔw la. Kunu karido novembre kalo tile 12 san 2023 kɔnɔna na irisi kɛlɛkɛcɛw ani an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni wulikajɔ kɛ fɔ ka don Kidali o yɛrɛ kɔni dugu kɔnɔna na n'u yɛrɛ kɔni ni banbagaciw olu yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ni dandigi kɛ banbagaci ninnu olu yɛrɛ kɔni caman na ni caman o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na u yɛrɛ kɔni fɛnɛ sela ka u yɛrɛ kɔni bololafɛnw an'u ka maramafɛnw olu yɛrɛ kɔni caman sɔrɔ. An bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in basigi. San 2023 kɔnɔna na Idrissa de Goro ale yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min ni ale bɛ wele ko after work a yɛrɛ kɔni kɛla Kalanbakɔrɔ Sikɔrɔ. Ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan Idrissa de Goro ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a seko ani a dɔnko yira a bololabaara o kun kan. A y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka fara Mali o yɛrɛ kɔni bololabaarakɛlaw kan ni a ka baara ni o yɛrɛ kɔni bɛnnen don décoration ma ani fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko bɔgɔlan o yɛrɛ kɔni dilanni moderne na ale yɛrɛ ka baara o bɛnnen don o ma. A yirala k'a fɔ a y'a ka kalan o yɛrɛ kɔni kɛ Balafaseke Kuyate o yɛrɛ kɔni na ni a yɛrɛ kɔni bɔla ni diplôme min ni ale bɛ wele ko master a yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ani bonyaba ye Mali bololabaarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni ma ani kunnawoloba. Kerecɛnw olu ka iji min yɛrɛ bɛ kɛ ɲinɛ san 2023 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ɲinɛ ye o yɛrɛ kɔni tako 52 ye min yɛrɛ kɔni tɔgɔma kan ka kɛ ka bɔ yan nɔ ka taa Kitakaw olu yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni bɛ bɛn kilomɛtiri 182 ma min yɛrɛ kɔni kan ka kɛ tile 4 o kɔnɔna na. Kunnafoniyaw u y'a yira k'a fɔ bi tɛnɛn don novembre kalo tile 17 san 2023 sɔgɔmada in na ale yɛrɛ kɔni tɔgɔmaw u daminɛna. U y'a yira k'a fɔ maa 305 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni ne bɛ ka bɔ yan nɔ ka u kunda Kidakaw olu kɔni bara kan. An bɛ Ala deli Ala k'a kɛ ko ɲuman ko a di u bɛɛ lajɛlen ma. Sibiri don novembre kalo tile 11 san 2023 o kun ye don ye don min sugantilen don kosɛbɛ don min ni a talen don k'a di maa minnu ni Ala ma furu don olu gɛrɛsɛgɛla ni an bɛ olu wele ko célibataire o yɛrɛ kɔni kun ye don sugantilen don min talen don k'a di o ma ko fɔta ninnu ma. Ni wagati damadɔ in na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko recrutement baara ɲini o yɛrɛ kɔni ko olu yɛrɛ kɔni wasalen don kosɛbɛ an ka jamana ba Maliba o kɔnɔna na. O hukumu kɔnɔna na an ka commissariat police minnu bɛ yen nɔ ko olu yɛrɛ kɔni wulila ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni kɛlen don k'u ka baara ko o yɛrɛ kɔni bɛn papier kolon olu yɛrɛ kɔni dilanni ma ka di maa baara ɲinita ninnu olu yɛrɛ kɔni ma. A yirala k'a fɔ an ka fanga tigilamɔgɔw polisiw olu yɛrɛ kɔni ye bɔla ka tigɛ da kɛ u maa 4 ɲɔgɔn kɔ. U y'a yira k'a fɔ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen ninnu ma ko u yɛrɛ kɔni bɛ kangali da kɛ ka ɲɛsin ma ka sabu kɛ n'u yɛrɛ kɔni n'u ye tigɛ da maa o maa o kɔni ka ko o bɔn bɛ ɲangini da o tigi kɔ kan. An bɛ taa Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ maa 5 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni ka saya sɛbɛnw o yɛrɛ de kɔni sera ka taa tigɛ olu yɛrɛ kɔni ka commune kɔnɔna na san 2023 o kalo 9 fɔlɔ o la.
kunnafoniya in o yɛrɛ kɔni bɔla u yɛrɛ ka marabolo o mɛri yɔrɔ a y'a yira k'a fɔ u ka marabolo maaw olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se k'u saya sɛbɛnko in u tɛ ka se k'a matarafa a y'a yira k'a fɔ dugudenw u k'u hakili to yɔrɔ in na kosɛbɛ ka sabu kɛ saya sɛbɛn in ko a yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ka bon o yɛrɛ kɔni ka adamadenya kɔnɔna na. An bɛ taa kɔkan kibaru la sommet Arabi Saoudite Afrique a yirala k'a fɔ ɲinɛ ye ale tako fɔlɔ ye ni ale yɛrɛ kɔni tako fɔlɔ la ni farafinna jamana caman olu yɛrɛ kɔni wele bilala olu ma olu ka ye kɛnɛ kan. O y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ye nin ŋaniya in ta walasa farafinna jamana caman bɛnɲɔgɔnya ani baaraɲɔgɔnya ani kanimɛya o yɛrɛ kɔni bɛ se ka tɛmɛ olu ni Arabi Saoudite ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. An bɛ taa Cameroun marabolo Cameroun jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ usine dɔw b'u ka dugu dɔw la minnu yɛrɛ ni olu ka baara olu bɛnnen no vin ni bière ale ni alcoolimafɛnw olu dilanni ma u b'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye u ka bière dɔw ye ko olu yɛrɛ kɔni dilantɔ la ko u ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni wulila ka ɲɛɲinini kɛ k'a sɔrɔ u yɛrɛ kɔni bɛ u ka bière ninnu dɔ olu yɛrɛ kɔni dilan minnu yɛrɛ kɔni dilantɔ la ni u yɛrɛ kɔni bɛ sugunɛji ko o yɛrɛ kɔni ɲagami a la ni u ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni wulila ka dangarili kɛ o ko olu kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka alcoolimafɛn minnu ye ni olu yɛrɛ kɔni dilan ka sugunɛ o ɲagami o la ko olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko o gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ u wulila ka wulikajɔ kɛ walasa fɛɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na u bɛ se ka alcoolimafɛn minnu dilan sigana o yɛrɛ kɔni tɛ minnu na. Kunnafoni kuncɛ la a yirala k'a fɔ Mali ye ale ni Burkina o yɛrɛ kɔni furancɛ la ni banbagaciw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka dantɛmɛ wale caman kɛ min yɛrɛ o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to Burkina bɛ caman olu yɛrɛ kɔni ni kɛlɛ ye olu bɔ u dagayɔrɔ la ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka boli ko u kunda Mali kan kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni caman olu yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ o yɛrɛ kɔni bɛnlen no an ka jamana koro yan fan fɛ an ka jamana Mopti yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la korokaw olu yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ an bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in basigi. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka yɔrɔ o ka lakodɔn n'i bɛ feere minnu kɛ ani i ka baarakɛtaw n'i bɛ fɛ olu ka lakodɔn i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.